lamɛnbaga cɛ ni muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba aw minnu tɛ sɛgɛn aw tɛ ɲinɛ na bana sanga ni wagati Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ aw ye aw ka bisimila aw ka émission mandi kɛnɛ kan n'o ye Top Star ye n'o de fɔ aw ye aw k'aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni na dɔrɔn n'o kɛra aw tɛ ɲɛnafin wa tout le temps aw bɛ nisɔndiya donc n b'o de fɔ aw ye an tɛ sɛgɛn ka aw fo parce que n'i y'a mɛn anw aw de don dɛ ko an t'aw sara sɔrɔ voilà an filɛlibagaw bi aw ka lafiya kama o ni aw ka nisɔndiya kama an ye ci bila an ka kumakɛlaba dɔ ma ale bɛ n bolo kɔrɔ yan nɔ denmisɛnnin don mais a fana b'a jeniyɔrɔ fin dɛ a ka kow fana ma nɔgɔn n'ale ye Mahamadu Sanpi ye donc a b'an bolo kɔrɔ yan an n'a bɛna baro kɛ baro min kɔnɔna la ni aw ni anw an bɛɛ b'an ka tata sɔrɔ a la donc yani an ka baro daminɛ an bɛ yafa deli kɛ kuma kɔnɔna la n'an donna mɔgɔ fɛn fɛn gasi la o ka yafa ma an bolo fila b'an kɔ an ye denmisɛnnin ye donc Mahamadu ko bɛ cogo di basi foyi tɛ maa la tan i b'a kan dɔɔni dɔɔni kɔni Mahamadu tɛ ka maloya ayi animatrice lajɛ kɛ Mahamadu ne ɲɛ bɛ animatrice la kosɛbɛ ayi ɲɛ tɛ ne na dɛ k'i filɛ ka ɲɛ o kuma ɲɛ b'i la oh d'accord bi an filɛlibagaw bi ta in tɛna nɔgɔya dɛ parce que joie ko dan ye bi ta ye Mahamadu voilà sisan an b'a demandé i fɛ k'i yɛrɛ fɔ an ye yɛrɛ de Mahamadu bɔra min jɔn ye Mahamadu ye a sigilen bɛ yɔrɔ jumɛn i bɔra mɔgɔ minnu na i k'i da don na ka kuma yɛrɛ de cogo min na an bɛ faamuyali sɔrɔ i ka kow la nin diyara n ye ne de ye Mahamadu Sanpi ye ka bɔ Segu Barawuli ɲamakalakuntigi mɔden ye n ye n tɔgɔ dalen don n tɔgɔma de fana na Mahamadu Sanpi n bɔra Segu n fa ye Sara Sanpi ye n fa ye Jawoyi Sanpi ye n fa ye Sulemani Sanpi ye n fa ye Bake Sanpi ye Astan Sanogo den ye n ye Kaja Jabate den ye n ye Masan Dugunɛ den ye n ye Tata Dugunɛ den ye n ye Sakɔ Dugunɛ den ye n ye n fa jeli n ba jeli n bɔra ɲamakalaso kɔnɔ ok d'accord Mahamadu Sanpi yani an ka tɛmɛ ni an ka ko dumanw ye an bɛ ɲininka fɔlɔ est ce que i ye kalan dɔw kɛ a bɛ se ka kɛ duguma kalanw ye a bɛ se ka kɛ tubabu kalan ye i tɛmɛna kalan dɔw siraw fɛ tiɲɛ don nin diyara n ye Mahamadu ye kalan kɛ Mahamadu ye école kɛ donc école ma se ka taga ɲɛ bon o ma sɔrɔ n yɛrɛ la mais n'Ala ye min latigɛ jɔn kan o bɛ kɛ donc n nana don ɲamakalaya kɔnɔ depuis n bɛ école la n b'o kɛ n bɛ ɲamakalaya in kɛ n bɛ ɲamakalaya kelen in de kɛ ka n ka école sara tuma dɔ la n'a wari tun ma sɔrɔ n bamuso bolo n b'a fɔ min ma ko coopérative n tun b'o kɛ ka n ka école sara mais après n nana don ɲamakalaya milieu kɔnɔ n nana don ɲamakalaya kalan na o kama n y'a f'i ye ko ne tɛ kumakɛla ye ne ye kuma kalanden de ye ne karamɔgɔ tɔgɔ Burama Sumano Bakari den ni Jamusa den Seriseri Kuyate den ani Malado Gaku den ne karamɔgɔ ye Burama Sumano de ye wa halisa ne bɛ kalanso la o de tun don. D'accord Mahamadu Sanpi faamuyali sɔrɔla i ka nin kuma ninnu na sisan nɔ an bɛ fɛ k'a dɔn Mahamadu Sanpi yɛrɛ ka kuma in genre ka don i yɛrɛ ɲuman na i bɛ ka baara min kɛ sisan nɔ i donna la k'i to san joli la bon ne ye kuma daminɛ k'an to san 8 parce que n bɛ to k'a fɔ n ka kuma kɔnɔ k'a minɛ n karamɔgɔ la Ala ye jɛma fu de ye Ala mago tɛ foyi la min ka d'a ye a b'o de kɛ Ala bi fantan jɛ k'a sɔrɔ duwaden don ka kafiri sɔn ka silamɛ bila ka taa so jɔsiya ye Ala de ye jɛma fu ye n bɛ ka n tɔgɔma min f'i ye n'o ye mɔkɛ ye n'o y'an ka dugu ɲamakalakuntigi ye a ye CMDT baara de bila san 10 ka ɲamakalaya kɛ ale kɔfɛ a den cɛman fara musoman kan bɛɛ ye ɲamakala ye mais k'a fɔ ko min ye a ta k'a k'a ka baara ye o sɔrɔla ne dɔrɔn de la n'o y'a mɔdenkɛ ye bon ne ye kuma sɔrɔ k'an to âge min na ale m'a sɔrɔ k'a to yen parce que ne y'a daminɛ k'an to san 8 depuis u bɛ n bugɔ a la n ka kalan kɛ fo tilala ka n'a ye a ye karisa to yen a bɛ k'a da ka ɲi donc ne ye kuma sɔrɔ k'a sɔrɔ n bɛ san 8 i y'a faamu o de tun don. D'accord faamuyali sɔrɔla o ko la donc kuma in kɔfɛ komi o yɛrɛ de ka baara principale ye i ko k'i b'o la depuis san 8 i tɛ baara wɛrɛw kɛ yan bon ne ka baara bɛɛ bɛnnen don nin dɔrɔn de ma
ni ye n kelen ka baara wɛrɛ kɛ n ka cɛkɔrɔba ye commerçant ye n'ale tɛ bitigi kɔnɔ don min na bi ta ye mais à part ça n tɛ baara wɛrɛ kɛ ni ɲamakalaya tɛ n y'o de f'i ye mɔgɔ min y'a ta k'a k'a ka profession ye o ye ne kelen dɔrɔn de sinon ne fa fɛn fɛn bɛ yen nɔ n dɔgɔnin fɛn fɛn bɛ yen ne kɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ bɛ baara wɛrɛw kɛ ni min tɛ commerçant ye i bɛ taa sɔrɔ o ye fonctionnaire ye mais ɲamakalaya kɛra ne de kanufɛn ye a kɛra n ka baara ye. D'accord Mahamadu an ye faamuyali sɔrɔ o ko la sisan nɔ Mahamadu an b'a jateminɛ généralement kumakɛlaw an b'u ni jelimusow de ye ɲɔgɔn fɛ Mahamadu yɛrɛ ni jelimuso jɔn de bɛ move kosɛbɛ no an b'a mu da k'u ka personnel bon e yɛrɛ ka personnel ye jɔn ye personnel n y'o de f'i ye ala tɛ foyi kɛ gansan personnel tun bɛ n bolo mais ala y'a minɛ ji dɔgɔya n'o ye Simika den ye n'o ye Bulayi den ye n'o ye Mamuru tɔgɔ saba den Fana Simaga a dara don min na Bamakɔ a ma dogo Bamakɔ la dugu kelen maa dɔ o tɛ dɛ Madu e ye ne ta ye ne yɛrɛ y'i ta ye ni n ye fɛn o fɛn sɔrɔ balo ni saya cɛ n'i ta t'a la Ala kana nɔgɔya n ye garankɛmuso in y'o fɔ ne ka sa a bɛ fatu don min na a ka appel laban kɛra ani ne de ye donc o de tun ye n ka personnel ye mais o kɔfɛ ale tɔgɔ genre a tɔgɔ yɛrɛ de ye Fanta Simaga voilà Ala ka hinɛ ani silamɛ su bɛɛ lajɛlen ami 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 donc o kɔfɛ an ka kalanbulon kɔnɔ n'o ye club des amis de Burama Sumano ye o kɔnɔ jelimuso denmisɛnnin caman bɛ yen mais ne yɛrɛ ni min bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o ye Jawoyi den ani Layibura den ani Seiba den Mami Kuyate Madamu Kane Mamu Jɛma Safi kɔrɔmuso Mamu Jɛma denkɛ de y'a furu Mami Kuyate n bɛ foli di a n'a balimaw bɛɛ lajɛlen ma voilà. D'accord Mahamadu faamuyaliba sɔrɔla i ka kuma in na donc an bɛ continuer ni an ka question ye hali Mahamadu yɛrɛ bolo n'i ye e yɛrɛ ɲininka komi i yɛrɛ ko i ye kumakɛla ye genre ko aw ni fana ni funɛw tɛ kelen ye aw yɛrɛ place ye jumɛn an ka société kɔnɔna la bon n'a fɔra dɔrɔn ko ɲamakala ye bakuruba fɔli de don mais bɛɛ n'i place don bɛɛ n'i ta don n'i ko gesere ye marakaw de ta ye n'i ko funɛ o ye diinɛ ka ɲamakala de n'i ko jali ye ka ca bamanan jali bɛ yen maninka jali bɛ yen bɔbɔ jali bɛ yen c'est-à-dire f'i k'a dɔn k'a fɔ jelikan tɛ yen funɛkan tɛ yen nɔ i bɛ siya min kɔnɔ i y'o kan fɔbaga de tubabukanmɛnnaw b'a f'i ye les sous-ethnies n'i donna fulaw fɛ i bɛ fula ɲamakala sɔrɔ yen olu b'a fɔ ma ko maabɔ n'i donna marakaw fɛ u b'a fɔ ka ɲamakalaw ma ko geserew n'i donna maninkaw fɛ olu b'a fɔ ko jali olu n'a ɲɔgɔnnaw de don mais jali jɔyɔrɔ société kɔnɔ walima ɲamakala nafa ye mun ye société kɔnɔ dilanni n y'a sɔrɔ n karamɔgɔ la a ko maliyɛn bɛɛ bɛ diinɛ na mais diinɛ bɛ sigi fɛn jumɛn kan fo de ka dilan jogo jeliya nana de ka dilanni kɛ dilanni jumɛn ko don ka jogo dilan jeliya nana o de kan. D'accord Mahamadu i bɔra sisan nɔ i yɛrɛ ye a bɛɛ ɲɛfɔ an ye funɛ ye différence min bɛ funɛ ye jeli ye ni genre i y'a bɛɛ ɲɛfɔ an ye déjà parce que an ka segin o question kan donc o la an bɛ continuer ni an ka question ye hali bi donc an b'a jate an bɛ ka fɛn dɔw jateminɛ aw tɛ dɔnkili da mais kasɛti fɛnɛ ba aw bolo aw bɛ manaw da aw bɛ fɛn caman da a b'a kɛ kasɛtiw ye mɔgɔw b'a san k'a lamɛn genre e yɛrɛ a album ɲɔgɔnna dɔ bɛ e yɛrɛ bolo walima ko bɛ cogo di a bɛ n ka programme na même tout récemment n ye morceau 2 kɛ a bila la chaîne YouTube kan donc album baara bɛ n ka programme na mais bani adamaden ŋunu tɛ san sɔrɔ juru kɔ n'i ma ɲɛ i bɛ diɲɛ baara o baara kɛ f'a k'a sɔrɔ i dɛmɛnen don. D'accord Mahamadu faamuyali sɔrɔla o la donc ni wagati in yɛrɛ na an bɛ don min na i ko bi projet yɛrɛ jumɛn de labɛnnen b'i bolo bon projet minnu labɛnnen don ne bolo o tɛ projet wɛrɛw ye ɲamakalaw ka ɲamakalaya kɛ a kɛcogo la a k'a k'a kɛcogo la bon n'i ye ne ɲininka ko n ka projet min f'i ye dɔrɔn ni ne kɔni ye fɛn kɔni sɔrɔ ɲamakalaya yɛrɛ kɔnɔna kɔni ne bɛ hinɛ n balimaw ni n sinjiw de la kɔni o ye ne ka projet ka so ɲuman jɔ n balimaw ka don a kɔnɔ c'est à dire vie sociale quoi o de ka di ne ye i m'a ye
donc o ye ne ka projet d'accord faamuyali sɔrɔla o ko la Mhm, donc an bɛ continuer n'an ka question ye hali bi mhm, wala an ɲɛ b'a la sisan nɔ mahamadu mhm, jeliw bɛ ka comportement dɔ kɛ an bɛ Mhm. hakɛto ɲini kɛ parce que jeli bɛɛ tɛ mhm, donc ni kuma donna ni an filila mhm, an tɛgɛ fila bɛ an kɔ an ye denmisɛnninw ye mhm, an ɲɛ b'a la sisan jeli denmisɛnninw donnen bɛ comportement dɔw la mhm, soit i b'a fɔ kɛlɛw réseaux sociaux sanfɛ mhm, kɔrɔmatigɛliw faniw yɛrɛ fɛnɛ bɛ bila ɲɔgɔn na mhm, i m'a ye mhm, bon dɔw yɛrɛ y'a yira ko ko in yɛrɛ jubaju ye u ka funɛw de mhm. donc e yɛrɛ hakilinata ye jumɛn ye o ko la u ka kumakɛla minnu b'u kɔfɛ k'olu yɛrɛ de bɛ jeliw yɛrɛ ka kɛlɛ jukɔrɔla la e yɛrɛ hakilita ye jumɛn ye o ko la j'espère que i ye n ka question in faamuya kuma ma nɔgɔn ne ma dɔ dɔɔni delila ka n ɲininka nin kuma kelen in fana na n ko a ma ɲamakala bɛ taa du o du ci a du man ɲi ɲamakala kelen don ka taa du o du ci i bɛ taa sɔrɔ a du man ɲi munna parce que ɲamakala tɛna se k'a fɔ ko k'a bɛ taa ka taa dɔ fisaya dɔ ya ko du kɔnɔ fo fɛn dɔ ka fɔ a ye de dɔ b'i wele karisa na i kana n fɔ ka n tɛmɛ n fadenw bɛɛ lajɛlen na ayi o tɛ ɲamakala ka baara ye o i jogo de b'i tɛmɛ i fadenw na i jogo de b'i tɛmɛ i fadenw na min ye ɲamakala denmisɛnninw ka nin ye fɛn dɔ de bɛ yen nɔ f'a ka faamuya diɲɛ baara o baara bɛ yen nɔ n'i donna na n'i m'a kalan i ta bɛ kɛ donnɔgɔlɔ woro samara de f'o de ka faamu e bɛ animatɛriya min na bi ka fɛn ninnu animer i y'a kalan de kɛ a ma jigin i kunkolo la i dalen o caméraman o fana o cogo kelen don jelimuso min bɛ dɔnkili da dɔnkili ma jigin a dalen sugu la o a y'a kalan de kɛ donc min ye kasɛti lamɛn ka taa ka t'i sigi ka kasɛti kɔnɔ kuma fɔ o m'a ɲini k'a faamuya donc o bɛ tiɲɛni kɛ mais n'i taara kuma kalan kuma inconvénient a bɛ min se mɔgɔninfin ma a bɛ min tiɲɛ mɔgɔ ye n'i b'o dɔn kuma kɔnɔ i tɛ sɔn ka kɛlɛ kɛ i tɛ sɔn ka kuma kɛ ka kɛlɛ kɛ parce que fɛn bɛɛ bi ban kuma tɛ ban fɛn bɛɛ bi ban maanifin yɔrɔ kuma tɛ ban d'accord mahamadu i ka nin kuma jaabi ɲɛna donc ni pour que nin ko ninnu yɛrɛ ka dabila conseil jumɛn yɛrɛ de bɛ e mahamadu bolo k'a ɲɛsin ɲamakala denmisɛnninw ma min bɛ ne bolo k'a ɲɛsin ɲamakaladenw ma pour que nin bɛɛ lajɛlen ka dabila dɔwɛrɛ tɛ ɲamakalaw ka kɛ ɲɔgɔn fɛ jatigiw fana ka kan fɛ parce que bi jatigi de bi ka ko de bɛ na ni nin bɛɛ lajɛlen jatigi ka passeport daya de bɛ na nin bɛɛ lajɛlen i y'a faamu i bɛ fɛ k'a fɔ ko jatigiw yɛrɛ fɛnɛ sen bɛ ko in na parce que ne m'a f'i ye ko jatigimuso de bɛ se k'i wele ten ko karisa na n fɔ ka tɛmɛ n fadenw na k'e fɔ ka tɛmɛ e fadenw na o tuma e b'i fadenw tɔw ni danbetigɛ cɛ ya i danbe mana bonya cogo cogo i danbe kɔni ma bon n'i fa danbe ye i y'a faamu mais ni e ko ko jelikɛ ka na ko kɔni fɔ n'i y'o kɛ an ka ɲamakala nɛnduma dɔw fana n'i ye miliyɔn d'a ma an bɛ dɔ fɔ kɛ mais o de tɛ tiɲɛ o man ɲi o man ɲi munna a man ɲi nɔ parce que denmisɛnninya la dɔ b'a kɛ n'i y'a kɛ i t'a dɔn kojugu ye f'i ka san sɔrɔ n tɛna n yɛrɛ bila mɔgɔ tɔgɔ fɔ hali sini n ye kankari da n dɔgɔkɛ dɔ ye a ye kuma dɔw fɔ o bɛɛ t'i tirela kuma ye n y'a ye a ka statut kan a nana ka na n sigilen sɔrɔ da la n ko karisa i ye nin min fɔ nin tɛ fɔ a k'a bɛ kuma gɛlɛya ne bolo ne ko n b'a bugɔ n kɔrɔkɛ dɔ bɛ yen nɔ ko n kana maga a la o fana y'a essayer k'a lafaamuya a dimina a dunna mais a t'a dɔn parce que i t'a dɔn kuma jugu don f'i ka san sɔrɔ n'i ye san sɔrɔ i yɛrɛ b'a bi réseaux sociaux ko in na i ka ko dɔ kɛlen san 200 ni kɔ i yɛrɛ hakili tɛ min na kabi 1900 hihi a bɛ dɔw bolo o sigilen don o b'a labɔ ka na n'a ye i kelen ka san sɔrɔ o bɛ n'i ka kuma ta k'a da i ɲɛ kɔrɔ a kɛra cogo di donc o b'a sɔrɔ i n'i ka denbaya don maloya nana donc fo ɲamakalaw ka sigi ka miiri de nin diɲɛ in sɔrɔ ye sɔrɔ fitinin dɔrɔn de a bɛ ban diɲɛ in sɔrɔ ye sɔrɔ fitinin dɔrɔn de a bɛ ban pewu d'accord mahamadu faamuyali sɔrɔla kuma la an bɛ fɛ k'a dɔn i ka baara in kɔnɔna la i ye gɛlɛya dɔw sɔrɔ gɛlɛya tɛ fɔ ka ban dɛ an ye gɛlɛyaw sɔrɔ parce que gɛlɛya yɛrɛ bɛ daminɛ adamaden faso yɛrɛ de kɔnɔ fɔlɔ gɛlɛya bɛ daminɛ mɔgɔninfin faso kɔnɔ ne tun b'a la wagati min na n y'a f'i ye a tun man ni mama ye a man ni papa ye parce que olu tun bɛ fɛ ne ka kalanni kɛ ne donna école la ka bɔ ni siɲɛ kelen tɛ ne ma redoubler ni siɲɛ kelen tɛ ne ma redoubler donc cɛkɔrɔba tun bɛ fɛ ne ka kɛ kalankɛla ye musokɔrɔba fana ale bɛ fɛ ne ka kɛ kalankɛla ye mais kalan yɛrɛ dun ɲɛ tɛ ne kun i y'a ye min ka di ne ye o de kanu bɛ ne na
bon olu ɲɛ t'o sira yɛrɛ la fɔlɔ ne ka cɛkɔrɔba delila ka bɔ Bamakɔ yan nɔ ka taa ne bugɔ fo village la ko n ka kalan kɛ c'est ko cɛ ɲɛ 9 de moyenne de sɔrɔ koyi ka bɔ yan nɔ ka taa bugɔ bɔtɔn olu bɛɛ ye gɛlɛya dɔ ye denmisɛnninya kɔnɔ i bɛ sɛgɛn hali i bɛ taa dɔw b'i wele karisa na kuma na i tɛ kɛnɛ sɔrɔ ka kuma mɔgɔkɔrɔba dɔw bolo parce que n'i kumana u kana na ko kelen i yɛrɛ bɛ siran yan fana pareil sani i ka yan yɛrɛ ɲɛ sɔrɔ sɛgɛn da bɛɛ lajɛlen don sani i ka yan ɲɛ sɔrɔ sɛgɛn da bɛɛ lajɛlen don donc olu n'a gɛlɛyaw quoi ne tun bɛ bɔ n sen na an ka yɔrɔ la Bangɔni na ka tagama ka taa palais la ka taa émission suit ka sigi o n'a ɲɔgɔnna caman. D'accord, comme i da don gɛlɛya dɔɔni na a bɛɛ tɛ se ka ɲɛfɔ tellement ka ca i ka baara in ye nafa dɔw fana lase i ma yɔrɔ si ne ka baara ye nafa se ma i da don olu fana na bon a ye nafa min se ma alhamdulillah baara in ne yɛrɛ mago ma sa n balima fana mago ma jɔ n na ko mago sara k'a sɔrɔ n bɛ baara in na a ka dɔgɔ de bɛ jɛ tiɲɛ fo n'i jɔ n'i ta in na sinon ni problème dɔ b'i da la n'i y'a fɔ ne n seko ye min ye n b'a kɛ fo n'i jɔ n'i ta in na i y'a faamu a ye nafa se ma a ye ni mɔgɔw ɲɛ yira ne yɛrɛ tun t'a dɔn ni maa minnu bɛ ɲɔgɔn ɲɛ a y'olu ɲɛ yira mais fo a ka faamuya de ko kalan yɛrɛ de ye tiɲɛ ye quoi an bɛ ka paw min kunna dɛ kalan de ye tiɲɛ ye cogo di tantɔ i bɛ se k'o ɲɛfɔ an ye munna kalan ye tiɲɛ ye don min na ne bi don Burama na a don o y'a sɔrɔ karamɔgɔ Burama Sumano tɛ yen a taara n'o Paris a nana an présentera a la a ko aw ɲɛ bɛ fɛn o fɛn na k'o jinɛnama don aw ɲɛkɔrɔ kuma na a ye kalan in kɛ n'a kalanna a bɛna a dɔn k'a fɔ ko ja ninnu ye mankancilaw de ye donc kalan nafa tɛ ban ne yɛrɛ tun t'a dɔn k'a fɔ ko n bɛ Burama Sumano ye mais Burama Sumano fana sababuya la ne ye mɔgɔba caman ye dɔnni yɛrɛ ye siɲɛ kelen de ye wa hadamaden n'i ye maanifin ye dɔrɔn n'i bɛ jateminɛ kɛ i bɛ maanifin dɔn donc a ye ko caman lase ma wa n dɔnna Bamakɔ jelimbile kɔnɔ grâce à Burama Sumano voilà. D'accord Mahamadu Sampi kuma faamuyali sɔrɔ la kuma la an bɛna continuer n'an ka question ye hali bi i yɛrɛ ka baara in kɔnɔna la ko jumɛn kɛra i la walima ko jumɛn kɛra dɔ la i yɛrɛ ɲɛna mun y'i marqué ni a y'i marqué hali sini hakili ma se ka bɔ a kɔ i bɛ se k'o ko ɲɛfɔ an ye ne ba nin kuma ninnu da yɔrɔ ka ca dɔɔni dɛ k'o kɛra ne na i y'a faamu k'o kɛra ne na ne bɔra don dɔ fɛ n bɛ taa palais kelen in na n bɛ taa talent des jeunes de suit n taara ka taa talent des jeunes suit a don ne y'a dɔn k'a fɔ ko jeliya yɛrɛ nafa ko a nafa ka bon dɔɔni quoi parce que ne nan'a sɔrɔ polisi de kɛn bɛ ka dɔ minɛ dɛ n minɛnen tɛ foyi polisi de kɛn bɛ ka dɔ minɛ a kɛn bɛ ka min kɔni minɛ kɔnɔ o ye ne dɔnbaa ye ɔ e minɛnen don e yɛrɛ dɛsɛlen don k'i yɛrɛ bɔ i bɛ ka pɛrɛn-pɛrɛn tuguni donc ne nana ne ko a ma n k'a kɛra cogo di o donna kuma ɲɛna alors que a jo t'a la polisikɛ ye ni ne ko n bɛ kuma fɔ a dɔ la a bɛ kɛ ne mɔkɛ jate de ye ne ko a ma n ko karisa n ko ne tɛ ko in kun ɲini t'a ju ɲini mais ne b'i deli i k'a kɛ ala kama i k'a k'i danbe kama i k'a kɛ ɲamakalaya ni hɔrɔnya kama i k'a to yen polisikɛ y'i jɔ ka ne lajɛ k'i jɔ ko fisɔ k'e ko tɛ ne ko awɔ ne ko tɛ k'e ko tɛ ne ko awɔ ne ko tɛ a ko n y'a to yen mais ne y'i sigi k'a lajɛ nin ye ko to yen ne kama mun na a ma ko to yen ko parce que ne kuma na dɛ a ye ko to yen de a danbe de ka d'a ye min sɔnna k'a danbe makara o de kan ka fo donc ko in ne marqué kojugu n tun t'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ kɛ quoi parce que n'i yɛrɛ ko polisi bamanan bɛ siran polisi ɲɛ anw ye burusi kɔnɔmɔgɔw ye anw bɛ siran polisi ɲɛ i y'a faamu donc o ye marqué kosɛbɛ i y'a faamu. D'accord Mahamadu faamuyali sɔrɔ la i ko kuma fɛnɛ na donc an bɛ don min na i ko bi i yɛrɛ ka rêve ye jumɛn ni jumɛn ye ka rêve se k'o fɔ an ye ne ka rêve ka ca dɛ i tɛ dɔw fɔ an ye ne ka rêve ni ne ko n b'o bɛɛ fɔ ne kɔni ka rêve ni ne ye miliyɔn caman sɔrɔ kɔni ne bɛ mobili kura kelen de san fɔlɔ k'o di n karamɔgɔ ma
o ye n ka yɛrɛbu fɔlɔ ye donc ka sɔrɔ ka faw ni baw taw kɛ ka sɔrɔ ka muso ɲuman furu hankɛ ko bɛ yen dɛ ko hankɛ ko bɛ yen dɛ an bɛ diɲɛ in ko k'o la muso ko in do koyi sinon n'o tɛ yarabi ala k'a nɔgɔya ala k'a nɔgɔya bɛɛ lajɛlen d'accord Mahamadu komi émission bɛna se a kuncɛmayɔrɔ ma mais question damadamaninw bɛ yen an bɛn'olu poser i kun fɛn jumɛn de ka di Mahamadu ye ni diɲɛ fɛn bɛɛ bon min ka di ne ye diɲɛ kɔnɔ o ye bonya de ye i tɛ fɛn jumɛn fɛnɛ fɛ o ye dɔgɔyalima ye i t'o o fɛ ayi d'accord faamuyali sɔrɔla o fɛnɛ na donc Mahamadu komi émission bɛna se a kuncɛmayɔrɔ ma donc i yɛrɛ ka baara in n'o ye kuma ye micro b'i bolo i ka dɔɔni kɛ k'a jira an filɛbagaw la parce que caman bɛ yen nɔ olu bɛ extérieur de la wansi u bɛ ɲɛnafin na ninnu sugunin de b'olu ɲɛnafin bɔ donc micro bɛ Mahamadu bolo nin diyara n ye bana hadamaden sijan sɔrɔli tɛ dalu ye n'i ye san 100 sɔrɔ balolen n'i sara n'i ma fɛn kɛ i bɛ tunu mais f'a ka dɔn si kundala surunman yɛrɛ fana tɛ n'i ye lazara kelen sɔrɔ balolen n'i nana n'i baara ɲuman caman k'o kɔnɔ n'i sara i tɔgɔ bɛ fɔ hali ni dɔw ɲinɛn'i kɔ min kɛra n'a fɔra san 100 maaw b'i tɔgɔ fɔ ɲɛnamaya ma nɔgɔn ayi a ma nɔgɔn mais kana sɔn k'i da k'i sigi k'i bolo fila da i sen kan ko a ma nɔgɔn f'i ka wuli k'a ɲɛɲini cɛya tɛ musoya tɛ bani adamaden f'a k'a sɔrɔ barika b'i la an ka barika in yɛrɛ fana bɛ fɔ o caman b'a fɔ nka o t'a dɔn parce que a bɛ fɔ ko barika yɛrɛ bɛ min na o tɛ barika yɛrɛ yelen don barika bɛ dilan ka bila den ɲɛ de ok barika bɛ dilan ka bila den ɲɛ o tɛ sari la i da t'o la o t'i ka kuma ye o bɛ dilan ka bila ɲɛ de i bɛ min ɲini o ye duwawu de ni nin fila dafara la i bɛ kobaw dilan nka ni nin ma dafa i la fiyewu i bɛ don ko kɔnɔ a bɛ fɔ de ko karimasina de kobalankolon kɛla Mahamadu an ka kaɲi ten ne yɛrɛ kɔni ko bɛ dɛ i y'a faamu bi ta in ma nɔgɔya an filɛlibagaw nin tun ye exemple fitinin de ye ko duman bɛ yen dɛ Mahamadu komi i yɛrɛ ko k'i ye dɔw dilan k'olu bila chaîne YouTube kan ni mɔgɔw bɛ fɛ k'i ka sɔnw lamɛn i tɔgɔ sɛbɛnnen don cogo di ka chaîne YouTube kan tɔgɔ sɛbɛnnen don Mahamadu Sampi donc an minnu bɛ yen ni Mahamadu ka fɛnw ka d'aw ye k'aw bɛ se ka taga YouTube sanfɛ aw bɛ a taper Mahamadu Sampi donc a ka œuvre bɛ yen nɔ voilà Mahamadu komi émission sera a kuncɛmayɔrɔ ma kumakan laban jumɛn b'i bolo ka lase an lamɛnbagaw ma kumakan laban min bɛ ne bolo ka lase an lamɛnbagaw ma o ye yarabi ala k'an ka jamana in ala k'a suma amina yarabi ala k'an ka jamana in suma amina yarabi ala ka tunga ja tungarankew la amina yarabi ala ka tunga ja tungarankew la amina ala ka jatigiw sɔn amina jatigiw yɛrɛ fana ka ɲamakalaw sɔn amina yarabi ala k'an ka duw bɛn amina an ka kɔrɔnfɛla yarabi ala k'a sumaya amina marifa yarabi kisɛ minnu bɛ ka ci ala k'olu kɛ malow ye amina yarabi bamaw minnu bɛ ka ci ala k'olu kɛ yiridenw ye amina yarabi marifakala minnu bɛ yen ala k'u kɛ dabakalaw ye k'u kɛ bisew ye sogo ka tigɛ dumuni ka kɛ dun ka fa ka na amina a ka to bɛ kuma na ni kuma in farinyara aw bɛ yafa ma merci beaucoup Mahamadu voilà an filɛlibagaw komi n y'a fɔ a ye cogo min na bi ta in ma nɔgɔya dɛ ani an ka kumakɛla denmisɛnnin dɔ tun bɛ ɲɔgɔn bolo an n'a ye baroba kɛ n'ale ye Mahamadu Sampi ye nin ko in diyara sa o la dɔrɔn an b'a fɔ a ye restez connectés sur Mali kunnafoni ko bɛ n'ale dɛ